kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kungan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kungan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga teke aw jugu sawo ye abada. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw kuma don ko maa ni fin kunnafoni ko ɲuman k'i bɛ fa ka sɔrɔ i ma fɛn bil'i da hakili ka fa kama ani hakili ka faamuyali man kama kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ fɛn ma bila kɔnɔ bi kunnafoniw an b'a daminɛ ni min ye o de ye an ka jamana ɲɛma n'o de ye Général d'Armée Assimi Goïta ale kɔni ye maa ye maa min ni kunu n'o bɛnna tubabukalo tile 19 février kalo san 2026 ale ye musow ka jɛkuluba dɔ kɔni resi a yɛrɛ fɛ yen nɔ Kuluba précisément musoba min ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don musow denmisɛnninw ani précisément familles ka ɲɛmayaso ma ale kɔni da ale de tɔgɔ ye ko madame Jara Jɛnɛbu Sanogo ale b'u ɲɛma u ye papier in kɔni ta k'a d'a ma papier min ni musow ka hakilina b'a kɔnɔ état généraux min sigira musow tɔgɔ la ni hakilinaw kɔni fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ document ba kelen ye k'a di ko ka taa di jamana marabaa ma min bɛ se k'a to musow ka hakɛ u ka faamuyali ɲuman denmisɛnninw ka hakɛ an'u ka yeta an'u ka kodɔnw ka faamuyali o bɛ se ka kɛ jamana marabaa ka programme kɔnɔ n'o de y'a ka jamanajɔ siraw ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ min ni baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra ni muso jɛkulu ninnu fɛ min bɛ se k'a to olu fana ka jateminɛw n'u ka faamuyaliw ka se ka don ko la jamana mara cogo la n'an bɔra an bɛ to hali sisan an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to Kuluba toujours an ka jamana marabaa n'ale kun ye maa ye maa min kun ye AES ɲɛmaaba ye san tɛmɛnen na n'o ye AES san fɔlɔ ale de kun y'a ɲɛmaaba ye n'i y'a ta k'a lajɛ maanifin minnu bɛ yen sa k'u b'an ka jamana in kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko les diplomates o tɛ maa wɛrɛ ye koyi jamana minnu bɛ yen k'u bɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka lasigidenw minnu b'an ka jamana in kɔnɔ yan olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka jamana ɲɛmaaba fɛ komi aw b'a kalama an filɛ waati min na sisan taa ka segin bɛ kɛ Kuluba mais a bɛ fɔ min ma ko V o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka taa foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ale ye san kelen min latɛmɛ ni a tɛmɛna san 2025 waati la n'a bɛ fɔ a ma ko 2025 aw b'a dɔn an bɛ waati min na sisan o ye 2026 daminɛw ye n'i yɛrɛ y'a kalo filanan ye n'a bɛ fɔ a ma ko mois de février o de la wulikajɔ kɔni ni tagasɛgɛ bɛ kɛ Kuluba o de la o de senfɛ sa wulikajɔ ni baaraw dɔ kɔni kɛra an ka maaw fɛ maa minnu sigira an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko les diplomates u ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka jamana marabaa fɛ n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ka taa foli bila la ani ka hakilina fɛlɛn kɛ n'a ye AES yɛrɛ ka faamuyali u n'u ka wulikajɔ u n'u ka baara min bɛ se k'a to AES kɔni bɛ se ka a jɔyɔrɔ bɛ se ka fa diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kurukara bɛ dilanli kɔnɔna na o de la sa a bɛ fɔ fɛn min ma ko balance o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi fɛn dɔ fɛn min bɛ fɛnw suma ka fɛnw da dɔn o de la ale kɔni ye AES bila o kɔnɔ koyi wa a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min bi binna sa a bɛ fɔ min ma ko la géopolitique n'o o de ye i n'a fɔ diɲɛ kɔnɔ jamanaw bɛɛ bi jɔyɔrɔ fa cogoya min na ne jɔyɔrɔ filɛ i jɔyɔrɔ filɛ o baaraw ni wulikajɔ kɔni a kɔni segira sen kan wa an ka jamana marabaa a y'a jira k'a fɔ ko fɛn kelen pewu de b'a AES bolo bi la souveraineté o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an ka danbe an ka hɔrɔnya an ka jamanaw bɛ se ka taa ɲɛ jamanadenw bɛ se ka bonya cogoya min na jamanaw yɛrɛ bɛ se ka bonya u ka hakilinaw bɛ se ka labato cogo min na hakilinaw bɛ se ka bila sira jumɛn kan cogo min na ko o de ye AES jamanadenw n'u ka ɲɛmaaw ka hakilina n'u ka wulikajɔ ye wa ni maa o maa bɛ yen sa k'i ye ninnu bonya an n'i bonya koyi n'i ma ninnu bonya sa an n'i dɔgɔya wa n'i ma sɔn dɔgɔyali ma yɛrɛ ma an b'i bila place la koyi AES ɲɛmaaw ni i b'a ye a bɛ waati jan bɔ ni ko ko kɛra n'a ma bɛn u ma o bɛ communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko jɛma kɛ ni nin ye wa an tɛ jɛn n'a ye o de la pour que i ka bonya i b'an yɛrɛ bonya koyi n'i y'an bonya n b'i bonya n'i y'an dɔgɔya an fana b'i dɔgɔya koyi a bɛ fɔ fɛn min ma ko les réciprocités o kɔni y'an ka wulikajɔ ye AES kɔnɔ yan wa maa dɔw maa minnu n'u ko u ka jamana an'u ka jamanadenw n'u ka jamana hɔrɔnya an'u ka jamanadenw ka hɔrɔnya u ka wulikajɔ o bɛnnen bɛ o dɔrɔn de ma o de la AES denw kɔni u kɛlen bɛ k'u dusu gosi bi n'u ka ɲɛmaa n'u ye n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta Général d'Armée Abdrahamane Tiani ka taa fara a bɛ fɔ min ma ko le capitaine Ibrahim Traoré n'ale ye Burkina ɲɛmaaba ye wulikajɔ ni baaraw kɔni bɛ ka kɛ min bɛ se ka to u bɛ dɛmɛ u ka baara ninnu bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na
Alisisa ami to anga fasoba maliba konnana bamana hokuma do ko nyobu me takande bala nyata kalaje abifo précisément femima ko wuliga joni baro ni inafo abifo mi fanama ko ka jamana den ko ni ku uka hake ku letse guma ku blasira sira jelenga anika nafolo ko ni ko noya ani soro kalbiran ko la ko noya ani énergie ko ni ko odi jamana dewma wode kama noye bike semaine ma fe mami ye ministre de l'industrie et du commerce no bawle ko Musa Alassane Diallo ale ko ni nyema ta ni ya ta ni asikili ko ta ani duru no bike ministère la konana ani munu bi noye ni ko inga wode mawye mabunu kabare de ko kanani hydrocarbure anga jamana ko dore koy taji oni abe fomi mako essence ni gasoil nu nyona munu binani anga jamana kono ulu ni ministre bin sigi nke semaine wode kama ni do kun temene sa nyoye bayin ko ni kera anga ministère so ina ajirla ka foko wuli ya joni baraw be le jelibi ka ke membe se kato ni manunu obese kananu ka taji la fela wa amal do be se ka courant soro la fela chokomina ambise ka carburant soro no taji la fela chokomina mashi kana ranke tuguni station dala imaye ni wat laban nuna ambe bido anga so don la sunu watu dokwera ango mishi an kun fe koy wa hawati ko hali furu chamera masa wosenfe sabula ma do be muso do be lu ma famu fe ko na chebe ta shi ga joga tle ga jo ni da walaje anga ministry ko ni ya jira ka fo ko nala sonama ko bebi sigi senka jamana yi abisege asigi chogola walafiya abina jamana don ni nyoncha abina fana na fo jamana don ka taji soro kola wa akoko ni anye bala pamparampa wa ba ke ambere der nyana bibina bamana ko ka kuma na ko femblama mana ma min fa siga tala ndiye fulan blantigi na to ijabi tige niya takalaje abifo femi ma ko ministre des affaires étrangères ote anga ministre min ka barnya chilembe mali ani jamana wara nu ngonje ko mawa niya takalaje guliga joni galon do be ka tige bololo siraw ka sabla olu ko ni kera bedami ni galon e bitiga la shu antle avec do yara nyana ko no galon tige kuti horay abi do yara nyana bibina ko no galon tige kuti laje kuti lame odela obi galon tige iba fo konugutu kono ngata galaje anga jamana ministre ko ni noye Abdoulaye Diop aya jira ka fo ko kuma munu be ka fo ko Mali ambassadeur noye Mali kala sigide Algérie ko sigere ka ta Algérie ko centa e shini wa galon kuma do wa ka jira fana ko bololo sira ka kuma munu be ka fo ni ko ni ti chen certes Mali na Algérie gala ya bereta no nyonje blay koy no famille ma baliya min gombe nyebe ka sora Allah abeka jetemeno beka ke famille beka ke ministère ya jira ka foko kuma mi beka foko ne ka foko Mali ka la sigide de sira talje ko te chen kuma bi o te chen kuma shini wa abise ka ke don na tawla me amake folode odina amba fo mawye doro mun ka bara de nin kalon tige jugun nu biani bulika jo bambali nu galona ka ke kanye sanga jamana ma ko ka sabali sabula fasoba Mali ba anga dambe nanga woyan o tam permettre ko anga tu katlaka anno ni wati na alisa ambe anga jamana konna na ya bamana ka kuma do ko ni manjaye bayala sigatimi na be min chela ode kodo sino ambit le katama ka be kanya na ko juru kisedo bi akono kisedo min gulale no show anitle ali ti pofla ka laje ni anga jamana ta ka laje fasoba Mali ba abi fo femi makol la kana ko koni eko awuliga jona baraw o tanga jamana yin kona sawa ni ataka laje majugu munube sa ko kaleme ku yara ke fendoye abi fofe munuma ko le groupe terroriste uba wele da ko ni kana ko gata uru ko ni u yara dama koy utora ku be ko ka durundo la be sa ko manga durunde ka goshili duga ka la hawla jiguka u fana be ka ko bidola ben koy wode senfe sa utora anfif jamana ka inafo Mali koron fa yamfana utora ka do manipuler ka alata ka ala segi ka toka utiga ke ka anoma nomo eko ka la ba makuma u kala sawa ka tasuma wulula o ma cha mamba ko ni otorala wani ko in ko ni bele delikera a peu près abifo wati min mako 13h no odeye etle gandre drefe akera don sa o de 18 février 2026 akera min sa abifo de mako anafifo no ye agalhoko o karafe yoro doye kidal o region konana kuna funi kake kanya sama ninde do groupe lumière ka wuliga jokera ninde anga deme bawambu fo Fatma Tanyan Batuli bintanyan ku fo ku walni mando groupe tolisi bi baramina amba fo ko ala ku deme ola abi fo wati minna ko kalo bayna mbona no larm ko loy no singaloy abi wuliga jola
n'ala sɔnna ma bi y'a a tile 2 jate ou bien a tile 3 sa kɛ bi ye tile 2 ye sa o donc ne ta k'a lajɛ bi ye tile 3 ye sa ok bi ye tile 3 ye cɛw aw kana jigi sunbaliw la bi ye tile 3 ye n'i ye ta k'a lajɛ o tile 3 kɔnɔna na Fatumata Ɲani Batuli ko n'ala ma ci kɛ k'u bɛna 25,000 kits sukaro malo tulu tamaro a n'a ɲɔgɔnna caman ani nɔnɔ k'u bɛna di malidenw ma parceque muso minnu cɛw banna ani minnu bolila minnu gɛnna ka bɔ sigiyɔrɔ la ala ni bɛnbaliya ni kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnna caman ani muso minnu bɛ yen ko se t'u samɔgɔw ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka fasoba Maliba kɔnɔna na u ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ n'ala sɔnna ma fana ko ko mana bɔ a la groupe lumière an b'a da dulɔ kan Mamutu Tarawele an b'a fɔ yɛlɛ électronique kɔnɔna na ale n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fɛ k'u waleɲuman dɔn groupe lumière ka hakilinaw ni ka kunnafoni ye kun ye nin ye n'a ɲɛna o ye groupe lumière ka kunnafoni di cogo ɲuman ye n'a yɛrɛ ma ɲɛ sa o ye Amadu Sala Ture ka bamanankan kɔrɔbɔrɔkan ɲagaminen ɲɔgɔn na o de o ye o tumana sa a y'a kan mɛn n'Ala ma basi kɛ tɛnɛ nata an ni aw an bi jɛ ka kunnafoniw tila ani ɲɔgɔn cɛ a ye kan mɛn cɛdɔ dɔ tɛ kun bɛ kamara Amadu Sala Ture kun bɛ bara kun bolo. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tchè ani Muso Demsen, groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Bente Lema, Anga Mbolo Dinyogoma, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akili, Koraya Manake Jawili, Koraya Manake Jawili, Demiseni Akili Mani Bolaji. Antigi ban famino kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko balimaw ni ye dabileni de an DCL an nana ka dabileni dilan sunkalo ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ min mago b'a la dabileni bɛ yen 100% naturel an ka yiridenw ba yɛlɛmalen don produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa ka bon a dabileni nama b'an bolo produit foyi t'a la dabileni dun filɛ a nafa tɛ fɔ ka ban a ka ɲi mɔgɔ joli ma a ka ɲi cœur ma a bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔ la sisan komi an donnen sunkalo fɛ ni sunna i b'i ka sun tigɛ n'a ye lafiya kɔnɔ produit foyi t'a la an ka yiriden bayɛlɛmanen don a ɲamaku bɛ a zira bɛ fɛn caman produit foyi t'a la mun bɛ mɔgɔ k'a fɔ ko kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma i dan ka bila sumaya la a banna n'i ka sun tigɛ sera i b'a ta ka min lafiya kɔnɔ. An sɔrɔ bɛ bɛn Balabugu Colline du Savoir kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ a bɛ sɔrɔ dépôt la Mali commune bɛɛ la an bɛ taa bila dépositaire bolo ni mɔgɔ wala i bɛ weleli kɛ numéro la téléphone sira mun ye 77 45 20 35 n'i y'o wele dɔrɔn wala an bɛ livraison kɛ k'a bila ka taa a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ɲamaku bɛ a tomi bɛ tamarɛ fana bɛ yen ɲagami foyi t'a la 100% naturel an b'a ɲini fɛ hali n'a mago b'a la a ka mariage la wala sunatigɛw la a bɛ commande don dɔrɔn an b'a dilan sanuya la ka taa d'a ma 100% naturel. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fule dumasi Cheikh Mamutu Tarawele yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mina se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma
ma o ma be k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la. N'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique. Hatɛ. Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma Poro Malion Lumière TV ma kunga mbora tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲanajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko koduma jamana kunga ko ba fɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga o teke au jugu sawo ye abada.